Wadro bete soni amena do gafe kono li manna ko klo kere bosigi ni ala ka jey o gafe kuma ni be minunga ni ala sona ameno bama yelma to dunga chenyina nga mi klengo defo minye awe kado mauka amangoto uka adon ka fo minye gafe minun ba kono an ba laje mimbe ni awe kado a hakila ka fo ko abitme ni awe kado jamana kono diun luka kono funi sirai ambol de shele ko la se jamana kono diun mimbe ni hakila ka fo abisika ke jamana josobuye abisika ke awe kado nyogon fomia kono ya ni keliya obisika na ambulu de shele ko fomia sorala mounti mashika mai onye awe kado bamali ba onye ka mali ko no fomia ra bara obinye ko sobe na soro anguye maka mai sege mimba una nambi toro ni mina ati soro labi ngamali ko atoro ndo amba ku ala kanisa bobe minyi awe kado nouvelle horizon akumana ako away kado journée mimbe ni angwa mako souveraineté retrouver abina fonia jetemne ka daf le fait dokono abe yere soro yelma yere ma horoya away kado abo ko fo do ka fo minni espoir malikura ku kemba ka nyini away kado ku ka wa fo anga jamana marabo fe ku ka nyogolombo away kado an nyene jeli ko dabla kuma be kaka amena nyefo o temene ngoka boy minni away kado projet mimbe ni abe away kado constitution ko fo colonel Ablaye Maiga ale kumanda o kan ko ay dofo amina kanu fana shele mana ko family sorala bolingoy sema away kado luko kanga autorité maw sema si kanga autorité maw ko ka wuli ka joke ka laje telela meme se ka to away kado ko ingera tukuma ka nyefo sabu odongo minyi mamudugo ka convoi away kado minyi awa gazira ni keruka wa sema si ale kumana amino fana nyefo ndoko ko buyi fore mimbe do yanga tubai na be faya ko fo away kado minyi kamalini fla otea wallahi war fale na do o shutara yi o kado fana amenu fana wala limana ko family soro o kado o ko bela jilina betemene ngo ka boy halibi souveraineté retrouver no yanga o kado yere soro yi o kado minye ashimi shogel ani kado minye awa maliki jaw nunu mo saba luka wuli ka joni chesiri mi akoda fe ambina kana nyefo limana ko family soro o fana na no M5 RFP malikura ku ye wuli ka joke ka nyini mi away kado presidential mawfe uka laje uka Bouakari Kayim beka murabe ka jugade abaka jugu ende alba signé ay kan abata alba me aywa bashite M5 RFP où ya nyini transition mawfe ani CNT ani sécurité d'état ko jamana nyama ku ka dobo uluka budget la même se ka to ko se ka nyechomi mamudu diko min dara aka mawka no gazi karo ka fo aka mado be uluko ni toro la kosobe mamudu kumana ako jamana imogobe mina oye basgi ni ala sonama ko minu yeni waliya inke andoko ku ta do ye mingede awo ele clair côté kunu kumbadon kuta abara kutake aywa kunu kumbado kutake aywa halibi fasiru kumane do minye away kado ansongo ka wulila ni kupaji minna kera no ye away kado kadam chebo mali yere anga region nanga cercle ani ka minye cercle ko ye ani minye region ko ye ansongo ka ku ka away kado cercle ko ka ke region aywa ote apma chalenu asebu fana o ye journaliste minu besebeni ka minu ka journaux fleni o ka tombay no asepi ndoko bureau away kado korole mi ngumendo Ousmane Daw ka bureau yi abina fo away kado o ko ni assemblée keto we Ousmane Daw ka biro galo ka boyde agalona biro kura sigira o kuma fana mina kanu nyefo limana ka family soro away kado fana na mashallah FM away kado sanfe mashallah ma soni be ni alaka jey mi gafewi amina do akono mo garziga mana ke mi ala sona mo ubo soro FM away kado o sanfe mi fleni ni ala kuma bayi soni be ambedo nazaro ko mi ma development o tea nyama ya foto ko min na soni ambe fara ma se bokor kare bala ngani wati na munye fuli amala se muye tanti ajratu manobe tanti VIP kufo asogole mana kalaban kulblenu kona la foli bi lasa man watina nanya le fo munye bololo sanfe maw albi ame foli la kala suma bada foli amata nin kasarada ni watina munye Amidu Diko foli bi lasa ma burama kone nunu bela jelen sogole mana sungolo damele ne ma ambe nunu bela jelen fo samu kulbal nan bela jelo kamako ala clip dangro ban general ame foli ko ta ko sarada ko nyashi afenema jela korji kona le monsieur le maire no ko fura abe Ousmane Jabati aba ali kufo deuxième adjoint jela korji
wati mairie kɔnɔ bada foli an b'a bɛnɛgɛmɔ k'a lasa ma nin waati na ɲɛma ko a jabati ɲɛma kunnafoni la kumabaw kɔni o sɛlɛla limanaw ye nin waati na an y'o de fɔ Nura FM wele sira 76 33 43 03 76 33 fu ani saba an bɛ taa Gawusu fan fɛ Suba Gawusu wa a ye n kan in lalaga dɔɔni a ka kusa a ka nɛgɛw la kosɛbɛ a sina k'a lalaga ten k'a bɛrɛbɛn n'o tɛ n'o tɛ n kun bɛ taa koyi n'Ala cɛ kun bɛ Alba signé ne yɛrɛ kɔni kun ɲɛ b'a la cogo min na ne kun taatɔ dɔ koyi a ko tɛ giriya kan don ko e m'a ye n famana yan ma cɛw a ma nɔgɔn dɛ ko in bɛ cogo min na a ma nɔgɔn waati dɔ la koyi a ma nɔgɔn ka faamuya dɔrɔn de ka ɲi a bɛ faamu Ala k'a ni sababa bɛn masha Allah kosɛbɛ a banna Gawusu Keyita Jata an ka taa fan fɛ sɔɔni kunnafoni bala a bɛ taa Gawusu an bilasira u jabira a kelen ka danga tɛ fɛnkɛ a tɛ fɛnkɛ siratigɛ la an bɛ Ala tanu k'a barika da hali bi k'a fɔ limanaw ni kanubaw ɲɛna awɔ i k'a dɔn u k'an zama duwawu la mura ni Giripo wallahi o kɔni kun gɛnba k'an zɛbɛkɔrɔ sɛgɛ ni waati laban ninnu kɔnɔna na o de y'a to a bɛ fama ma hali sisan a ma ban aw yɛrɛ y'a ye sa o n'i ye dɔɔni kɛ dɔgɔ a bɛ kɛ ko dɔ ye nka hali bi ni duwawu nana a ka ca Ala fɛ a bɛ nɔgɔya bɔda ɲuman bɛ sɔrɔ awɔ bɔda ɲuman bɛ sɔrɔ siga t'a la ni Ala ka jɛ ye o bɛ kɛ ani furaw a b'a dɔn dɛ ko sɛ k'o b'a furakɛ kosɛbɛ o ka jugu a ma ni fɛn bɛɛ de ye e kɔni sɛdennin ninnu de faga o sɛdennin ninnu sɛ kelen sɛ kumabaw belebelew Sabu ka sɛ b'a la Sabu ka sɛ a b'a la kɛ nɔgɔ basi tɛ Ala ka jɛ ka d'a ma bɛ taa ni fasiri a gosi Boubacar Modibo Dabo Boubacar Dabo awɔ i k'a dɔn ale kuma bɛɛ Dabo ko di sɛbɛn min bɛ n'an ko a ma ko Zenith Bali nɔgɔ min ye biro kura min sigira Asebu tɔgɔ la min ye kibaruya minnu bɛ yen n'olu dira ma a b'i n'a fɔ Boubacar Dabo Zenith Bali Boubacar ale de kɔni kɛra Asebu o ɲɛmaa ye ayiwa man kɔrɔkɛ don nin kɔni ye anw ta de anw ka baara de wuli sabu Boubacar ka kamiko dɔɔni tɛ journée nationale de la souveraineté retrouvée Hachimi Maliki Choguel ninnu ka wulikajɔ ye min ye awɔ i k'a dɔn fasiri a kuma bɛ o de kan sabu ko in bɛɛ lajɛlen bɛ tɛnku maa minnu na o ye olu de a ko siga t'a la ni maa saba minnu filɛ nin ye san 2022 kɔnɔ ninnu kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a barika bonyana kosɛbɛ sabu ninnu awɔ i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen minnu kun gɛn bɛ k'i sɛlɛ u nɔfɛ juguya yɛrɛ sira fɛ koyi jamana kɔ kan a ka ja jamana yɛrɛ kɔnɔ nka u n'a ta bɛɛ u y'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri u y'o kɛ awɔ i k'a dɔn ka se ka u jɔyɔrɔ o de kama n'i ye jateminɛ kɛ Maliba in bɛ se ka jɔ cogo min u y'o bɛɛ lajɛlen dabɔ awɔ i k'a dɔn o de kama min ye Mali awɔ i k'a dɔn an ka yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛbakun sɔrɔ sabu an kun bɛ waati min na ka bɛ Mali dara fo bi min ye awɔ i k'a dɔn yɛrɛ sɔrɔ awɔ i k'a dɔn o man dɔgɔ sɔrɔ la nka aw ma se ka an yɛrɛ sɔrɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen kun don bɛ ngalama na a ko a laban nana kɛ mun ye wulikajɔ kɔni kɛra fo ka na kɛ kalo tile 14 n'o ye janvier kalo ye maliyɛndenw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka b'a donni fo bi min ye Mali ye awɔ i k'a dɔn an kɔni an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya yalima yɛrɛ sɔrɔ n'a ka d'an ye cogo min fɛ an k'a bila o minɛn kɔnɔ an y'o sɔrɔ a ko kuma na sa min ye fasodenw ye olu de bɔra fan bɛɛ fɛ k'a jira k'a fɔ anw de ye kelen ye an b'an disi gosi wa wulikajɔ ni cɛsiri min n'an kan k'o kɛ yalasa jamana in bɛ se ka lafasa cogo min an b'o bɛɛ lajɛlen kɛ a ko ka b'o don fo bi nin don in taara ka sugandi ka kɛ don ye don min bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn a b'an ka yɛrɛ sɔrɔ don yɛrɛbakun awɔ i k'a dɔn o sɔrɔli a b'o don kofɔ o kumana sa don in kɛra don ye min awɔ i k'a dɔn baara ti kɛ a don wa min ye sara ye a bɛ kɛ o don jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen a ko n'i y'a jateminɛ Mali bɔ yɔrɔ awɔ i k'a dɔn dɔgɔ a ka jan koyi kuma in tɛ awɔ i k'a dɔn kuma lankolon ye kuma don min n'a kan ka jateminɛ cogo ɲuman na a ko janvier kalo tile 14 san 2022 wulikajɔ kɛra anw kama ka baga an ma k'a ɲɛ Ala bolo ka an gosi maa jɔn ye anw gosi CEDEAO ani UEMOA ka jamana ɲɛmaw fasodenw ye wulikajɔ kɛ o de la k'a jira k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye ni bere dara autorité kun dɔwɛrɛ tɛ koyi a dabɔ kun ye ka anw yɛrɛ de kɛ c'est tout c'est fini n'a ma ɲɛ k'a fɔ a b'o sira fɛ k'an tɛna an sigi awɔ i k'a dɔn a ko ka tɛmɛ o sira fɛ yalisa ka se ka Mali bɔ bolo la dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn jamanaden saba minnu bɛ n'o bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga Assimi Goïta Maliki Jaw hakilinaw awɔ i k'a dɔn u y'o caman ta k'o sɛlɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn Mali hali bi anw bɛ jɔ an sen fila kan ten kangalaki a k'o de kama président min bɛ n'a bɛ transition ɲɛma ko fɔ ale min ye awɔ i k'a dɔn jamana ɲɛma ye a ye baara kɛ awɔ i k'a dɔn hakili sigi ani basigi kɔnɔna na ani CNT o ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ yalasa u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min ka se ka awɔ i k'a dɔn honorable minnu bɛ yen n'u bɛ assemblée nationale kɔnɔ bi n'an ko a ma ko CNT olu bɛ se ka baara kɛ
kɛ a kɛcogo ɲuman na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen olu bɛɛ lajɛlen fana ka jɛ k'u tɛgɛw fara ɲɔgɔn kan hakilina ni miirina ye min ye ka se k'u labaara o bɛɛ bɔlen kɔ yen an ka premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga far'o kan awɔ k'a dɔn o fana k'a lajɛ gouvernement ministre kelen kelenna bɛɛ k'a bɛɛ n'a hakili jira ɲɔgɔn na k'a bɛɛ lafaamuya k'a yir'u la k'a fɔ u kan ka wuli ka jɔ ani cɛsiri min kɛ min bɛ se k'a to hali bi ɲini fɛ a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye Masirikɛba ko o baaraw de bɛɛ lajɛlen kɛra a kɛra bonya ani karama kɔnɔ a kɛra bɛn ani kelenya kɔnɔ yalisa min ye awɔ k'a dɔn ko in ye a kana se ka bon ka jɛ cogoya si la a ko san kelen wuli ka jɔ n'u cɛsiriw kɔfɛ Mali awɔ k'a dɔn an jɔn bɛ an sen fila kan sabu min ye awɔ k'a dɔn fɛn caman bɛ yen min kun tɛ anw yɛrɛ bolo an ka yɛrɛma hɔrɔnya ani an yɛrɛ bakun an kun tɛ an ta ye koyi o de kama n b'a fɔ ko min ye awɔ k'a dɔn yɛrɛkun sɔrɔ o man dɔgɔ sɔrɔ la o de kama o wuli ka jɔ min fasodenw y'a kɛ o cɛsiri min fasodenw y'a kɛ min ye awɔ k'a dɔn ka se ka awɔ k'a dɔn fasodenw bɛɛ sara ni o sira ye kalo tile 14 n'o ye janvier kalo ye o taara ka kɛ journée belebele journée min c'est chômé kosɛbɛ pe siga t'a la ɲɛma y'a fɔ cogo min na mun ye journée 14 janvier kɔni ye ale kɛra journée an ka jamana in kɔnɔ journée mun n'an ka ma journée de la souveraineté retrouvée a kuma a sɛbɛkɔrɔ cayara fo k'a fɔ ko a sɛbɛkɔrɔ cayara an ka jamana marabagaw u kɔni y'a la ɲɛnamaya kosɛbɛ ayiwa an ka taa hali bi halibi o k'a dɔn k'a fɔ a ko la ɲɛnamayara o de siratigɛ la min ye kalo tile 14 dɔgɔ min ye nin don CEDEAO ani k'a dɔn u ka jamajɛkuru n'u ka président olu de ye bere ta anw kama a kɛra Masirikɛba ko Mali bɛ taabolo min kan i ko bi hakilina dɔw de fɔra o hakilina ninnu hali bi awɔ k'a dɔn o sira an bɛ ka tɛmɛ o de fɛ o tɛ dɔwɛrɛ koyi maliyɛnw awɔ k'a dɔn an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an mana maa min ɲini ko an n'a bɛ jɛ ka baara kɛ an ka bonya o sira fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ k'a dɔn Mali a population awɔ k'a dɔn an ka souveraineté n'o ye an ka yɛrɛ bɔkun sɔrɔ ye a fana o ka bonya wa an ka intérêt bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'o ye population ka intérêt ye o kan ka défense o sira fɛ o fana n'an wulila o nɔfɛ an ka bonya o sira fɛ Masirikɛba ko yalisa ka se ka nin ko in kɛ l'écolesow ni an ka université baw kɔnɔ dɔgɔkun wuli ka jɔw kɛra o wuli ka jɔ n'o cɛsiriw olu wolola min na o ma dogo maa si la sabu ka écolesow lajɛ k'a jir'u la k'a fɔ fasoden ɲumanya ye min ye u ka kalan denmisɛnninw kun yɛrɛkun sɔrɔ ye min ye u ka kalan denmisɛnninw kun a n'a ɲɔgɔnna caman o de kɛra awɔ k'a dɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko ni hakili b'a la CEDEAO ye nin ɲangili min ta ka da anw kan a ma dogo maa si la nka juillet kalo tile 14 san 2022 u farala ɲɔgɔn kan awɔ k'a dɔn ɲangili dɔw bɛ yen ni k'olu wuli ka bɔ anw kunna walasa min ye fiɲɛbɔda ye anw bɛ se k'o sɔrɔ nka u n'a ta bɛɛ jamanadenw y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u b'u kɔ bi u b'u kɔ sini Boubacar Dabo nin y'a ka fasere Zenith Bali u ka bidon bɔli i bonya b'a la Marima ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye Zenith Bali ne ye ale bila ɲɛmaa ne bɛ n bolo n b'a gosi ka dun nouvelle horizon n bɛ bɔ ni ale ye ko Ala ka nɔgɔya kɛ kosɛbɛ Adama Jara Kote ko amina yarabi non de nin de do koyi sɔgɔsɔgɔ ni mura sɔgɔsɔgɔ ni fɛnw ni ye dan sago kosɛbɛ a fana ye dɔ kɛ koyi a ye dɔ kɛ dɛ siga t'a la a ye dan sago dɛ a ye dan sago Ala ka ɲɛ ka d'a ma nouvelle horizon ɲɛmaa sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Awa Suadu Tarawele Gafu ko di Gafu a y'a jira k'a fɔ ko min ye journée de la souveraineté retrouvée i bɛ na ye k'a fɔ ko a laɲɛnamayara anw ka jamana kɔnɔ nka mouvement ba min bɛ n'o bɛ sen ka n'an k'a ma ko Espoir Mali kura olu kɔni y'a laɲini min ye maa minnu n'olu bɛ ka fanga mara an bɛ don min na ko bi n'o bɛ jamana marabagaw ko fɔ k'u ka sabali u kanu u kulonkɛ mun ye fasodenw na kulonkɛ k'u k'o dabila fasodenw na sɛbɛnnikɛla ko n'o de bɛ Awa Suadu Tarawele ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye journée du 14 janvier ɲɛmaa a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko o kɛra don ye don mun n'an k'a ma ko souveraineté retrouvée k'i ka yɛrɛya kɔni ni ka a sɔrɔ kura ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama kolonɛli Asimi Goyita ani a ka jamana marabagaw kɔni a ka diya gouvernement ni ka taa fara mun ye CNT maaw kan den kofɔlen kɔni u y'a yɛlɛma kosɛbɛ i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye janvier kalo tile 14 san 2022 anw ka jamana kɔnɔdenw de kɔni bɔra ka jaabili kɛ ka ɲɛsin mun ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'an k'a ma ko CEDEAO a ka diya ka taa fara mun ye union économique et monétaire ouest africaine UEMOA jamanadenw de bɔra ka jaabili kɛ ka ɲɛsin nin suba jɛrɛjɛkulu fila ma o sabu kɛ u ye sanction mun ta ni ka jamana in ka a sɛgɛrɛ a sanction ani sariya o ti bɛn wa i bɛna ye k'a fɔ ko buna adamadenya yɛrɛ ani o ti bɛn cogo si la a donni kama mun ye malidenw kɔni u bɔra i n'a fɔ lara bɔlɔnba ka dɛmɛ ta ani ka ɲɛsin u ka transition marabagaw ma o de kumu kɔnɔna la bonya bɛ mande bonya masegi fɛnɛ o bɛ mande jamana marabagaw y'a laɲini k'a fɔ ko nin don kɛrɛnkɛrɛn n'o bɛ janvier kalo tile 14 ko fɔ ɲɛma a ka kɛ don ye don mun n'an ka ma ko journée de la souveraineté retrouvée don mun na n'an y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ko an y'a sɔrɔ kura ye ɲɛma ko a ko i ka o don ye sɛbɛnnikɛla ko o kumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu
dɔw bɛ a ka ja ka taa fara mun ye parti politique dɔw kan olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin baara mun filɛ nin ye an ka jamana marabagaw filɛ k'a kɛ ɲɛma ko ani kun tɛ a bɛ i n'a fɔ mouvement mun bɛ n'an k'a ma ko espoir Mali kura n'o o ko fɔra a bɛ EMK a b'o ko fɔ ɲɛma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana marabagaw bɔlen filɛ ka hakilina mun kɔni kɛ ne tan ɲɛma k'u bɛ k'u kulonkɛ mun ye fasodenw na jɛkulu mun filɛ n'an k'a ma ko EMK n'i y'ale da jateminɛ k'a lajɛ ale ye jɛkulu ye Cheikh Umaru Sissogo ale de ye o ɲɛmaa ye o min ye M5RP EMK a kuma a kɔnɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye EMK maaw n'o bɛ Cheikh Umaru Sissogo a ka jɛrɛjɛkulu kofɔ u y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la ko don minnu a bɛ ka kɔfɔla tan ɲɛma don min ye fasodenw kɔni k'u bɔra ka jaabili kɛ ka ɲɛsin mun ye CEDEAO ma wa don min ko a kan ka da tariku la ko siga t'a la ko olu ma ban o ma o sabu kɛ don min ni malidenw tɛ ɲinɛ a kɔ cogo si la i bɛna ye k'a fɔ ko malidenw bɔra k'u disi k'a sɛbɛkɔrɔ da ka ɲɛsin mun ye CEDEAO ani UEMOA ma a donni kama EMK n'o bɛ Cheikh Umaru Sissogo ale ka jɛkulu o kɔfɔ u y'a yira k'a fɔ ko don ko ɲinɛ tɛ se ka k'a kɔ cogo si la nka o n'a ta bɛɛ mun ye EMK n'o bɛ Cheikh Umaru Sissogo ka mouvement jɛrɛjɛkulu in kofɔ u y'a ɲini k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ ka souveraineté retrouver ko fɔ tan ye n'o bɛ an ka jamana marabagaw ko fɔ ɲɛmaa k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ de sigi sen kan mun tariku ye n'o bɛ histoire ko fɔ ko o sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma mun ye mouvement espoir Mali kura n'o bɛ Cheikh Umaru Sissogo ko fɔ a y'a yira k'a fɔ jamana marabagaw bɛ fɛ ka tariku de ko o yɛlɛma ko n'o tɛ ko souveraineté retrouver olu kɔni bolo mun ye souveraineté kɔni ko o b'an bolo k'o tɛ bila ko ye espoir Mali kura n'o bɛ Cheikh Umaru Sissogo ka jɛrɛjɛkulu ko fɔ ɲɛmaa u y'a yira k'a fɔ ko an ka souveraineté ko a bɛ anw bolo kabi donni min kama Baba Modibo Keita a n'a a ka jɛrɛjɛkulu n'o bɛ USRDA maaw ko fɔ olu ye nanzaraw gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ san 1960 kabi o donni ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana ba an yɛrɛ bolo wa ko an ka souveraineté ko an y'a sɔrɔ espoir Mali kura n'o bɛ Cheikh Umaru Sissogo ko fɔ u y'a yira k'a fɔ ko ka siga t'a la ko i bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu n'olu bɛ ka fanga mara bi kabi san 2021 kɛrɛnkɛrɛnna premier ministre mun bɛ yen n'an k'a ma ko Dr Choguel Kokala Mayiga ale taara discours mun kɛ Nations Unies o kɛnɛ kan i bɛna ye k'a fɔ ko n'o o discours maa caman min ka yira k'a fɔ ko o discours k'a bɛ Ala ka Mali dɛsanse ko Mali dirigeant ma deli k'o kɛ espoir Mali kura olu y'a yira k'a fɔ o kuma mun n'o bɛ fɔla tan ɲɛmaa ko siga t'a la ko wuya don ko waati tɛmɛnen na ko Baba Modibo Keita ko a ye tabali k'a sɛbɛkɔrɔ gosi nanzaraw ye ko o ma dogo maa si ye hali bi mun ye MK espoir Mali kura Cheikh Umaru Sissogo u y'a yira k'a fɔ ko mun ye san 1960 i bɛna ye k'a fɔ ko anw y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔ o waati de Baba Modibo Keita ani Union Soudanaise Rassemblement Démocratique Africaine n'an k'a ma ko USRDA k'olu de ye jamanadenw ka yɛrɛma hɔrɔnya ko ka a taga d'u ma hali bi mouvement espoir Mali kura ɲɛma o kumara dɛ u y'a yira k'a fɔ ko donni mun kama san 22 septembre 1960 Baba Modibo Keita k'olu y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a di an ma ɲɛma ko min ye octobre kalo tile fɔlɔ san 1960 k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka armée ko a sigira sen kan o bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko ka nanzaraw k'o gɛn ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la k'o kɛra le 20 juillet 1961 o fana mana bɔ yen k'i bɛna ye k'a fɔ ko ka an ka wari ko k'o di anw ma yan ɲɛmaa k'o kɛra le 20 juillet 1962 wa maa mun ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'o de ye Baba Modibo Keita ye ko n'an m'a fɔ ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko a sɔrɔla ɲɛmaa k'an m'a fɔ ko Baba Modibo Keita ko o de y'a di an ma nin ye Cheikh Umaru Sissogo y'ale n'a ka jɛrɛjɛkulu nin y'u hakilinata ye kosɛbɛ Gafure Awa Sharou Traoré ka bɔ Nouvelle Horizon o kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye mouvement espoir Mali kura Cheikh Umaru Sissogo ka jɛrɛjɛkulu u y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko journée de la souveraineté retrouvée o kumana don jumɛn de la a bɛna fɔ an ɲɛna ɲɛmaa ko journée de la paix est retrouvée journée de la paix retrouvée don jumɛn de la ko mun ye anw ye lafiya k'o sɔrɔ ko don jumɛn de ko a bɛna fɔ an ɲɛna ko an y'an ka jamana k'a daminɛ Kaye fo ka taa gosi fo Kidal ko an y'o sɔrɔ ɲɛmaa ko fana mana bɔ yen ko don jumɛn de ko an y'an ka dignité ni k'o retrouver ko ɲɛmaa ko fana mana bɔ yen ko anw bɛna don jumɛn de kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ko an y'an ka yuruguyurugu k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko o fana mana bɔ yen ko don jumɛn de k'o bɛna kɛrɛnkɛrɛn anw fɛ yen don mun na an b'a yira k'a fɔ ko faso yɛrɛ kanu ɲɛmaa ko faso kanu o donna malidenw dusukun na mun ye Cheikh Umaru Sissogo hali bi u y'a yira k'a fɔ ko don jumɛn de bɛna kɛrɛnkɛrɛn anw fɛ an ka jamana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye nɔgɔ ye ko o banna an ka jamana kɔnɔ u ka kɔrɔfɔ kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ ka jamana mara bi k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka sabali malidenw kan'u kulonkɛ malidenw na kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɛn nɛgɛmaw ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de ye Gafure Awa Sharou Traoré walima ka ɲɛmaa i bonya o b'a la
ndo kuma info mandi sabu ni ye jatemene ke jamana inda kembe tanyini buguye o minye kuma nuye ni tarana isira dofe famu chuguya kado abike so buye ka tinyeni ke node olu ye minfo siga tala baba murbu o aye fenja mange jamana ingono o duguru temala nga murbu ya ke ka kalfa do minuna yalso ko siga bare nge kanye no ye baba musawi kana se ulu yere politique mawma na tinyena na lafura na lagushira ni souveraineté no tara ni la paix no tara ni awekado aunga soro no kera burugui ni awekado maliko yere kera c'est tout c'est fini amasoro ma were fede murbu tara ka to minu ngulu no lu murbu tike tabawi de jamana infri ka dam ne musa focus olu bela abe simbala abe do ko bisa eni demission usoro la minu alhamdulillah ni akila nganga faranyu anga karsa ingalon tigew karsa de la kaningew ningera tawlu kanga korobaya katemeni mbeka abana ukanga se bakoro jodi ni akila karsa aw ko kawe ninge aho kinyedo anyena me aw hakila aw bisika ninketa ni bisika keta ni bisika keta ni mana jodu nga kanzgi wati be ni mvora karsa ninge ngalodo ya keta yana ungata misali utaba ba mudibu ni sunjata uni ruka munde kuna ngoya nana mimbi ke sababu ya aw masika misalita aw yereka aw minu nana mudibu kofe aw mena mfande unyana mudibu tale kana sebila joni be ebe itika da minga kibe misalita uka aw mena mune fande unyana foka na se mouvement démocratique mawlu yere bo min kele la mouvement démocratique no politique ton politique mo yere na ambi jon ta misalla ati ibada mine fo kidal ati mengalondo wa nyima wati temeno na mingu mikawo na odone tewa amadugo kidado to kaje chama mbalake awoke nga awe souveraineté kofo kidado dokera men nimbaje ayo jija okaninge ba to suguro ba ko sinzi okan nga wati be ande bi nywan no fe tarugu nyala gushi tarugu yelma ni yeni ngeta eni arewa jamana bi jokanga wa abada amba shi ko la ninu ntara minu yere penda na ma nyugo fomya wallahi la gushi betu olu fana no fe ko kata nyemele mali ambe min no fati kosobe nyama bara nyuma ere tisika ke ble jamana le tan ko change kosobe ala kanisa baba nyama souveraineté retrouver adugule no malame domna ko bi wallahi ni surasu no na fangata domna ani lakana be domna ko bi kosobe ekele no wa ayi enango kanga souveraineté retrouver je dongoro mina domina je dongoro mina no tina anga panguru kun tesaka wuliya an yɛrɛ ka dugu kolo sanfɛ parce que an ma jɛɲini maa wɛrɛ fɛ vraiment a tɔ yɛrɛ laban sigate min na dɛ juguya yɛrɛ de bɛ ɲini ka don a tɔ kɔnɔ sa wulibali don ne ti fɛ yɛrɛ a ka ɲɛ karisa yɛrɛ bolo ni ne tɛ a banna bon ma ɲi jamana jɔ la mɔgɔ ko a bɔ mɔgɔ ko la ala k'a ni jamana bɛɛ ami ala k'a ni sababa bɛɛ ami hali bi an ka taa ni fasiri Dawuda Sangare Dawuda ko ale kuma bɛɛ hali bi an bi kuma awai kadɔ M5 RFP Malikura awai kadɔ ko kuma na ko k'a lajɛ bi je présidence ani transition ani CNT ko ka taa se awai kadɔ présidence de la transition CNT ani sécurité d'état ko k'a lajɛ awai kadɔ olu ka bɛ ka baara kɛ ni wari min ye dɔ ka se ka bɔ u la a ko n'i y'a jateminɛ comité stratégique min bɛ n'a bɛ M5 RFP Malikura n'a b'o kunna bi sibiri don u ye ɲɔgɔn ye belebele awai kadɔ u y'o kɛ o ɲɔgɔn ye ba in awai kadɔ kun mina min kan jamana ka awai kadɔ yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ dama tɛ koyi ka lakana u yi kumana o kan sɔrɔ u kumana o kan ani awai kadɔ an yɛrɛbakun bɛ taabolo min kan jamana kɔnɔ bi u kumana o bɛɛ lajɛlen kan u ye transition maaw wele u k'a lajɛ min ye awai kadɔ terrain de vie min bɛ yen n'o ye u yɛrɛ bɛ ka awai kadɔ taa cogo min u k'a lajɛ ka dɔ bɔ u taa cogow la transition min bɛ yen n'o awai kadɔ o ɲɛmaya n'a bɛ présidence bolo o budget warimugu min bɛ yen n'a b'u ka bila la u k'a lajɛ ka dɔ bɔ awai kadɔ o warimugu o la CNT k'a lajɛ ka dɔ bɔ a ta la sécurité d'état o fana k'a lajɛ ni ka dɔ bɔ a ta la k'o bɛ kɛ sababu ye anw jigi bɛ fa o bɛ kɛ sababu ye ɲinifɛn o bɛ kɛ anw bolo sɔrɔ fɛn ye Dawuda a ko M5 RFP Malikura awai kadɔ k'u ye wulikajɔ min kɛ awai kadɔ o kɔni o ma dogo maa si la sabu min kɛ awai kadɔ o ye ɲɔgɔn ye ba in kɛ kunnafonidilaw wele ka hakilinataw di o y'a jira k'a fɔ min kɛ awai kadɔ an bɛ don min na i ko bi transition min bɛ anw kunna lagosi ani kuma cayalen bɛ a nɔfɛ kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ maliyɛnw tɔɔrɔlen don o b'a jira k'a fɔ gɛlɛya bɛ maliyɛnw da la o b'a jira k'a fɔ maliyɛnw bɛ taabolo min kan i ko bi o tɛ awai kadɔ u fɛla ko ye Mohamed Ali Bachiri nin ye awai kadɔ ale kumakan ye a y'a jira k'a fɔ fasodenw bɛ don min na i ko bi jamana bɛ ka mara
mara cogo min fasodenw ka kuma cayalen bɛ away kado o jamana mara o taabolo away kado anu kɛcogo fasodenw ka kuma cayalen bɛ away kado o nɔfɛ kosɛbɛ a dɔ la ni dun y'a lajɛ maliyɛndenw de kɔni sigira ka muɲu ka sabali ka away kado ko to ɲɔgɔn da la sarakaw caman k'olu bɔ min bɛ se k'a to ko in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nga armée away kado min bɛ se k'a to transition a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min waati gɛlɛyara kosɛbɛ nka o n'a ta bɛɛ maliyɛndenw away kado an ye ala tanu an tugura ala nɔfɛ ka tugu an ka transition a n'an ka cɛdenw nɔfɛ M5 RFP CSM5 RFP malikura o y'a jira k'a fɔ maliyɛnden caman bɛ yen u b'u yɛrɛ ɲininka bi walima away kado taaɲɛ jumɛn bɛ yen min sɔrɔla an bɛ don minɛ ko bi dɛ ko maliyɛnw b'u yɛrɛ ɲininka dossier minnu bɛ yen n'a bɛ détournement dossier kofɔ a caman bɛ yen minnu dan bɛ away kado wo la hali bi taa ti ka mɛnɛ ka bɔ a ko kiiri kun bɛ taabolo min kan bi maliyɛnw y'a lagosi ka se hakɛ min ma ala dɔrɔn de b'a dɔn nka hali sini o taabolo kelen away kado k'o de bɛ sen na Dawuda Sangare a ko de kama M5 RFP malikura k'u bɛ ka away kado jamana kɔnɔ ɲɛmaaw wele u k'a lajɛ ka jamana kɔnɔdenw lamɛn k'u lamɛn cogo di k'u ka jamana kɔnɔdenw lamɛn yalisa min ye politiki maaw fana u k'u lamɛn yalisa min ye min ye o ka dɔn min bɛ se ka min kɛ o fana ka se ka dɔn a ko o tuma na nin jɛkulu min filɛ n'o ye malikura ye min ye Mohamed Ali Bacili n'a ka maaw k'u ko k'a lajɛ min ye away kado transition a ɲɛmaayaso n'o ye présidence ye dɔ ka bɔ away kado ka wari la min ye CNT dɔ ka bɔ o ka wari la min ye sécurité d'État dɔ ka bɔ o fana ka wari la o bɛ kɛ sababu ye away kado ɲinifɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye hali bi u ka conférence kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ lutte contre la corruption away kado ko min kuma fɔra ko k'a lajɛ away kado ka waleya o baaraw ka daminɛ hali bi maaw ka continuer ni away kado ka baara kɛtaw ye min bɛ se k'a to fasodenw bɛ lafiya bi da dumuni fɛnw away kado sɔn olu fana sɛbɛkɔrɔ gɛlɛnlen don ko k'a lajɛ nɔgɔw fana dɔw bɛ se ka bɔ o kow la cogo min fasiri filɛ min ye Dawuda Sangare l'indépendant ka fasiri dɔw ka bidon bɔli indépendant Dawuda Sangare an bɛ foli las'a ma ne ko i tɛ n bila n ka taa wa ayi bi ta in gɛlɛyalen don dɛ ayi an b'a tɔ laban n ka taa lemuru nana wa awɔ a nana siga t'a la o dɔɔni sɛlɛ an bɛ taa dɔɔni dɔɔni Gawusu ka jugu dɛ jukɔrɔmɔ kɛ na dɛ Gawusu awɔ de ka ɲi kosɛbɛ o sigaro a kana sigaro k'a la sans sigaro ha boy ni bɛ min sans sigaro bura an tɛ transition kɛ i t'i den ka sukaro ni kɛ kana kɔrɔbɔ dɛ ala k'a ni sababa ami ayiwa bɛɛ ɲɛ b'i la baba nana awɔ baba bi yan e ko nin ye baba ye nin tɛ baba ye ɲɛma hali bi an bɛ taa ko la radio est perturbée dɛ mi m'a faamu a b'a ayi mais tiɲɛ don n t'a dɔn a bɛ ka fréquence min sɔrɔ kosɛbɛ parce que i b'a sɔrɔ situation dɔ bɛ yen on ne sait jamais mais n'ala sɔnna ma on va voir kosɛbɛ on va voir kosɛbɛ ala k'a ni sababa bɛn Dema Sakho d'ici 3 personnes sans ennemi ko dibisi 3 personnes ne man faamu awa bon a bɛ se ka faamuya o dɔgɔ an ka taa Azala Express ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a ye ɲɛma i seko t'i den o den ka dugu t'a la i bɛ dugawu k'o ye ala k'o se n'o ɲuman ye Azala Express a kumara mun ye Albert Mayiga a kumara a y'a yira k'a fɔ colonel Ablaye Mayiga na ale ko fɔra a bɛ jamana gouvernement o ka kuma lasela a b'o ko fɔ a ka ja fo ka taa fara mun ye ministre so mun bɛ n'o bɛ administration territoriale la et de la décentralisation ale b'o o kunna i bɛna ye k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen na ani parti politique ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka barolasigi kɛ walasa mun ye référendum mun constitution mun n'o kura kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ la cogo min na u bɛ se ka a sigiden labanw k'u sigi sen kan cogo min na nka i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique caman kɔni bɛ olu ye muruti k'a fari k'a sɛbɛkɔrɔ boloda ɲɛma k'a yira k'a fɔ ko mun ye nin wale mun ni ministre filɛ ka a bila olu ma tan ko olu kɔni tɛna tɔɔrɔ bi ko olu tɛna namu gɛlɛya ko olu tɛna taa ala bi ko olu tɛna taa ala sini sɛbɛnnikɛla ko a ko k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye o révision constitutionnelle mun o baara n'o kɛlen filɛ nin tan mun ye ministre mun bɛ n'o bɛ colonel Ablaye Mayiga n'o b'ale ko fɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la ko nin constitution kelen wa bajɛnɛ ko nin juru ta ko kelen k'e ko a ti kɛ wa an bɛ don min na ko bi miirina mun bɔ olu la o de ye mun ye constitution kura in ko a ka sigi sen kan wa k'a fɔ k'u ka segin ko baara k'o boloda wa k'olu kɔni to o kɔnɔ an bɛ don min na ko bi mun ye Albert Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana gouvernement ka porte parole la colonel Ablaye Mayiga ani parti politique ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko jamana marabagaw olu hakilina kɔni tɛ dɔwɛrɛ mun ye constitution ye a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na maliden fɛn fɛn mana taa kalatayɔrɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'a yira k'a fɔ ko n sɔnna ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen k'o y'olu fɛlata ye
bajanaba damele ibena ka foko mi sebaningila ye ayira ka foko mu yanga colonel Ablaye Maiga akoni ayira ka foko nunu ga aklinata munu ko fota no be parti politique ma ko fo kayira ka foko mu nye constitution ko singo baro ko buluda ale colonel Ablaye Maiga o dangania te ale bulu ka foko abena o singo ko baro ko buluda ale kon blalo no bara muna o de worasa referendum imbe se ka singa to muna ko sigata la ko ale blalo no o bara urila wa mu ye ko ni njuru taka kelen ko atikewa sebaningila ko no de be Albert Maiga ko fo ayira ka foko mu nyanga colonel Ablaye Maiga akoni ko fo chairman ko ni ko takanya ci parti politique numa ayira ka foko mu gouvernement ko nga layni te dore constitution kuranye abesigi senga wa mu jamana ko de bela jelen ka bo kayira ka foko be gouvernement ayezole mun ko da kayira ka foko ansona ama abina foko o ye colonel Ablaye Maiga o ye lu aklatay sebaningila ko akoy bina ka fo onata be parti politique do ko ni keleme ka gwara ka se makoro da olu ko naira ka foko mu ye constitution kura muna abara flex na neta olu te do ala biwa olu te do ala sini sebaningala no de be Albert Maiga ko fo akoka nga sigango doni akoni yakili bala minye sa 1992 kabe o temana foka na bla bila fanga temana anga jamana ko no fanga bela jele ya laini ka foko mu ye ni constitution kura no ba anga jamana sarasun ba okofo ko akayele ma ko odu ala parti politique jenenu na ye ka foko majo ba kono so civil maw jenenu na ye ka foko majo ba akono kanyema onata bebe na ye ka foko yele ma ko o masaka ke fanga mu ye jamana marawati temano na foka na bla bila abela jele ya laini ka foko mu ye constitution ko be yele ma ko odu ala nga abela jele ko ko odesena mu ye Albert Maiga ayira ka fanga no me domina kon bi ni ngale to mi de besigi ma mu no be ka jamana mara me domina kon bi no ba asim ko ta naka jeta da kulu ko fo ubena tu utola ni constitution ko ko ina wa wala ma ubena singo baro ko ko obuluda amon be domina kon bi agela no ko sobe kanya shimu ye constitution ko mu no obara be sena jamana mara bako ani parti politique chairman ko ni uni nyoko che ga mu nyi colonel Ablaye Maiga ko na ayira ka fo ko mirna mo mbolu la me domina kon bi o de nyeta ye wasingo olutino obara ko obuluda to shila wa kaira ka fo ko mu nyi constitution ko ka singo ko bara buluda o ta le ka siraye bi o ta le ka siraye ko o ko be jamana fama de bulu una fan plan ni anya sabaka bo azala express ale konala Albert Maiga ale sebaningala mar Maiga nyama ibunya obala Bakar Toro de beti hali bili mana ukluba radio Nura FM de kungana bi konondo ani nani tobe murumuru duru Nouvelle Horizon ne ba leta Seydou Konate ndo ale kumambe Seydou ko minye Imam Mamadou Diko mami no be ndo kera so we ka gazi awai kado ko shele ka nyesha ma kado ka fa ya jira ka fo jamana mugo teni na koyi jamana mugo be basigi linya tege di nyoma jamana mugo be odila ako mami no ye ni wale ya nge uye minge uta don ode ya to awai kado uya wale ya uyoke ako ni ajetemine ya jamana kanu be arabu saudite nabo ko fo Imam Mamadou Diko ligi mimbe na be dine tomba ko fo nye kuru karabe na be wole ko ligi islamique mondial Imam Mamadou Diko ikado ka fo akumika bo awai kado o Kenedika ikado Imam Mamadou Diko ka cortège mimbe no kumeka bo awai kado aéroport la ndoko mawbe balika bo mungalama gazi lacrymogène o shele la fambe fe akara sibiri do janvier kilo klita ani nani san 2023 batimina abeka bo aéroport la kata kaso ani ngene nga jama de bora binu ngoni taru kanisho njayira mimi se ka to awai kado halibi Imam Mamadou Diko abadon ka fo jama awai kado obe ale nofe ako fendo be sigana tala o tefli koyi sabu niye jetemene ke bae ka fo ngo mingile flene ko do ko minni awai kado ayi ma chama ngabana gwa bi transition ani autorité morale no M5 RFP ka autorité morale do sigata la minya awai kado farafarali o mimbe ni mawku be sirani farafarali o kera sabu niya jetemene coordination des mouvements association et sympathisants de l'imam Mamadou Diko Semasi lu ko ne wuli ka joke ni watila ban nungo nana ka communiquer do bo ka bi ka jira ka fo constitution kura mimbe ni awai kado o ko bina buluda ka do ka fo ku shintala o bi fere akoka dansira la akoko ni fenye femi naye mo kamana gwa awai kado jamana murabau na ka yu yere fana ayu kamana gwa akerate ne ako chara ako awai kado Mamadou Diko ka bo kerasa bi siga tala ani nunu ka farali siga fo dingilin tala dungu aka convoi boto aéroport la kwa bina so do minya awai kado gaz lacrymogène o de fiera awai kado aka chedunga sirike bako ako kera so buye so mingbe ni ayi motoro kosobe kabu ni aja temine Mamadou Diko awai kado kabiri décembre 2022 akumbe Saudi jamana ka Mamadou Diko ale ko ni sugandira awai kado ka kemaye membre permanent du Ligue islamique mondial o togola awai kado Mamadou Diko awai kado asugandira ka ke oyi ko ni ejakulu bayi minye dine ko sirafe je fantani nani be ade misaliye ade awai kado dine jakulu bayi kosobe aje ba kuma chara kosobe de gajamana ko do bela dele ni aknata du
sikatala liton doni shela fulanga te wakati menukui no te pita e chera la amaine ni ya yimbe ni afio mbi wele la kwa be karsa na aya manu ngone ndai sawa kosobe siru kunati abinye ako awaikado mamudiko awaikado dine kurukara je kurukara be ne tomba mimbe awaikado akuntara okene ka wasugandira ako be ani kelinya kono kosobe aketu wati ma bina kumeni ko nyuma bere ko nyuma akama uyo de ta awaikado ko be asegere mado ko fola ako awaikado akunjira labela ka foko la kana bali hali no ya soro asebe mai ko la kana bali kama nyogol la je kateme ma hakke do ka yelma ka jamada la je ko koni ko okonedu ako nga minya awaikado ako ngoni temena chugumi odi ukamana gwan ko sobe sabu unana jamatara menu kera ko bi bali ka bombi ngalama gazi ko ni awaikado o shelela kanyeshi mamudu diko awaikado ka jamana ma abudi ko ere ay kuma kan folo minun di awaikado ni mo bora kalama odi ka fo jongo ala minye awaikado be ani kilinya o karamogodu ka mawla fomya o karamogodu o kuma na saya jira ka fo ma minun be kan wale inge mawdu minun ta do o ye wale aminge ku kumba don ku ta ke ko ga fasiri ke ba ko ako mamudi ko mamindu awati do la manfana on danger de sabu tajuru sara bere ko abibo nai akuma bichade ba jira ka fo u bagarama ka ta awaikado atwa ka tala ka gaze awaikado agaze ni ka seni hakema fasiri ke ba ko ako awaikado ngo ingera chukumina abina fo apusira kata politiki tabulo fede sabu minya awaikado politiki ma chamambe ay luko ni wulika joke ni mi masama okumana ko sodanina ko dem nyama bano Usain Amion Gindui kale ko ni ajira ka fo ni wole nuwe wole de minu nganga dabla jamana kono ni yella goshidi ni nyeka awaikado Mamud Diko ka awaikado ajoshi to suko chejugula min ni o chamanya awaikado jamana ngonna ako kumana sidna kunati ako Diko ere ko ni ajira ka fo jamana mugo tenni na ben kilinya awaikado kango de sinsi o de nywande sedna kunate awaikado ni aka fasiri bel horizon ko bidumboli bari maga nyama do fara do ka ba bugu wa ba chaya ni so de ba ko ne be mbolo do me boni aye sebani ke ba to de Maimuna Dumia ayida ka fo ko munya ataki muna ataraka Imam Mamud Diko akwa kambo ninka asegere ko munya jeraje kulum be no be ka Imam Mamud Diko ninka Allah fasa nanga mako semaji ko ni wole bla munya jamana marabago ma ku ka ferenda bali fe bela jelen ko sigi singa mamun kara sababu ye ninka oluka konvo ninga manifunga gazi ka chiuka ubeseka jela kituko munna unu jela kilimunga kanko kata ku segere teliala sebani ngala ko no de be Maimuna Dumia ko fo ayira ka fo ko munye Imam Mamud Diko no okofora atesemashi ata alenyema ba ata ale kofowa sigata la akumuga nakabo ka botamana tamamuna abora munye larabu jamana la bamu jonjo belebele ko Imam Mamud Diko ko ayo soro ko ay jonjo belebele kanyashi o soro li yerama ibena ka fo ko Imam Mamud Diko akanumba na demebani aka jereje kulu kulu ko nimbora ina fo kono kulu kata ku beta Imam Mamud Diko kata abismillah ka asense aeroport international murbe ke tala fo kata abla aka jabala la ako liyo bara munu ko bolela ko sigi senga nyama ibena ka fo ko munye takarla furba mugula da ko sabga wati muna ubuka Imam Mamud Diko era kale sense ko bali pola nyama ko munye angala kana bode burane gazie ka chichi fambela jele fe nyama ko nyanga dini ye muye Maimuna Dumia ayira ka fo ko ni mbara en ko akera kunjumani la ko kan ke wale ka atakanya shi munye alaka maima no be Imam Mamud Diko no obo okofo ngala ko ako munye coordination de mouvement et association et sympathisants de l'Imam Mamud Diko nanga mako semasi nyama oluko ni mutabla dagri dala olu ayira ka fo ko ni mbara muna talen fla ko luka autorité morale ninga asegere ni mbara muna talen fla ka Imam Mamud Diko ko asegere ko luma jenai bi wakutina jenai shini munye semasi nyama ko ni ala ni jamana marabago fe ku ka feran dabali bela jile ko tiga singa mamun ngara sababu ye kan ke wala taninga nyashi Imam Mamud Diko naka jamaje kuluma umma obe sega nyangi to ko muna ku ni nyangili munno okaka nyama ko okata ku segere ali bi muye semasi ya ira ka fo ku be wole bla muye jamana kiribo mauma luka feran dabali bela jile ke
maa minnu kɛra sababu ye ka nin kɛwale nin ka a kɛ ɲɛma k'a kolo n'a bu bɛɛ lajɛlen k'o bɔ ɲɔgɔn na ka mun ye a jɛman bɛɛ lajɛlen ko k'o sama ka bɔ a fimanw na mun ye semansi ye u kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ wele bila u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ɲɛma ko bɛɛ lajɛlen k'i faralen to ɲɔgɔn kan wa bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ wa mun ye olu ka laɲini ye fɛn mun ye ɲɛma n'o bɛ Mali ko kɔfɛ ko olu bɛ taa n'o laɲini baaraw ye wa u y'a ɲini u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka to olu ka belebele in kɔfɔ bɛɛ lajɛlen ka to olu ka belebele in kɔ n'o bɛ Imam Mahamudu Diko kɔfɔ ko n'a y'a bila yɔrɔ min na ko olu fana ko olu bɛ yen mun ye semansi kɔni ye u y'a jira k'a fɔ nin baara mun n'a talen filɛ ka olu ka Imam Mahamudu Diko kɔni ka a sɛgɛrɛ u bɛ wele de bila mun ye jamana marabagaw ma u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu kɛra sababu ye ka ninnu bila ka nin baara in kɛ maa minnu kɛra sababu ye ka lakanabaaw bila ka taa gazi k'a ci olu la ɲɛma ko fɔ a tigiw ka dɔn wa ni ɲangili mun ka kan k'o ka ta k'u sɛgɛrɛ teliya la nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye sɔden Bamako ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Mayimuna Dunbiya balima ka ɲɛma i bonya o b'a la Bakari Bete bonya diyara n ye hali bi an bɛ taa ni fasiri Yusufu Konate ale de kuma bɛɛ a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako i k'a dɔn a kumana o de kɔnɔ a ko société civile i k'a dɔn olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na cercle ba min bɛ yen n'a bɛ wele ko cercle de Ansongo o bɛ se ka taa cogo min ka kɛ région ye dɔgɔnin ye Ansongo ko fɔ Bangedugu Mɔdugu Barajuru yɛrɛ i k'a dɔn o bɛ yen Ansongo ye n ka dugu ye a ko Ansongokaw bɔra u wulila k'u ka nisɔngoya i k'a dɔn k'o yira Yusufu Konate a ko jaabi min bɛ yen ni i k'a dɔn commission min bɛ yen n'a kun ɲɛsinen bɛ organisation territoriale min ye i k'a dɔn k'a lajɛ jamana quartier hakɛ min bɛ yen commission min bɛ fara min kan a n'a ɲɔgɔnna caman k'olu kɛ commission min tun bɛ k'o kɛ o ka baara bannen n dɔgɔ Mali fantan ni naani bɛɛ fɛ ko gɛlɛya k'a wulila koyi maaw dɔw bɛ yen minnu kɔni y'u ban dɔw ma sɔn a ma cogo si la sabu a b'i n'a fɔ ko in i k'a dɔn a kɛn bɛ ɲɛkun filɛ ye a kɛn bɛ i k'a dɔn ko ye ko min n'a bɛ maa kamana gan a ko i k'a dɔn maa minnu nisɔngoyara ne yɛrɛ ka dugu n'o ye Ansongo ye i k'a dɔn k'olu fana filɛ ka wulikajɔ kɛ k'u ka nisɔngoya i k'a dɔn k'o jira o nisɔngoya ye min ye société civile cercle de Ansongo n dɔgɔ olu ye wulikajɔ kɛ jeudi don kalo tile 12 san 2023 k'a laɲini cogo sugu bɛɛ lajɛlen na an ka autorité mɔgɔw fɛ u k'a lajɛ nin cercle la hawtani min bɛ yen n'o bɛ Gawo mara la n'o bɛ cercle de Ansongo kofɔ n'o cercle in ka lajɛ dɔ kɛra ten sa a ka kɛ région ye a banna ɲɛma ayi bloc t'a la dɛ ɲɛ b'a la n dɔgɔ wallahi ne ɲɛ tɛ cercle la dugu la Gawo lamini na mun ka bon n'Ansongo min bonya yɛrɛ tɛ min kan ka kɛ région ye bi ka tɛmɛ Ansongo kan ayiwa siga t'a la dɛ n'an m'a lajɛ an ka ko dɔw lajɛ a ko bɛ gɛlɛ dɛ ɲɛ bɛ Haidara ye min fɔ wuli bali don dɛ nin découpage administratif in na ni min m'a misigili jira bɛɛ o tɛ lajɛ o tɛ dɔn ça c'est pas bon ayi transition maaw tɛna fɛn giriman ta ka nin bɔ koyi non découpage administratif non ay politique maaw de fɔlɔ y'a kɛ transition nana sɔrɔ yen de o politique maaw fɔlɔ de ka baara olu de y'a daminɛ transition nana k'a b'a laban de donc n'ale y'a laban sisan référendum bɛ sɔrɔ ka kɛ bon dun ɲɛ bɛ na ne nin ma sigi sen kan ɲɛma ka nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ référendum kɛ ma nɔgɔn dɛ n dɔgɔ awa i k'a dɔn ka déclaration ba ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma min ye colonel Asimi Goïta k'a jirala k'a fɔ n'i ye Ansongo yɛrɛ ko fɔ empire Songo ye n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn a jabala ba i bɛ Ansongo i b'o ko fɔ Ansongo tɛ awa i k'a dɔn bi manamana dugu ye dɛ sabu nanzaraw bɛ na waati min jamana in kɔnɔna fɛ ani jamana in yɛrɛ bɛ basigi waati min Ansongo kab'o waati Ansongo awa i k'a dɔn a bɛ cercle ya la n dɔgɔ Ansongo ye cercle ye kabiri nin y'a san 63 ye la hawla 63 ans Ansongo b'a ka cercle ya u ye dɔ kɛ kan ka kɛ région ye nin ye hɛrɛ ye wa kan ka kɛ région ye o man ka kɛ région ye a kan ka k'a ye n dɔgɔ Basirikɛ b'a ko k'a bugɔ k'a daminɛ awa i k'a dɔn min ye k'a daminɛ Buguli di Niger o fan fɛ k'a daminɛ Ɲafuge ka t'i fo Labezanga min ye awa i k'a dɔn 6e région jamana minnu tun b'a kɔnɔ Tombouctou min ye Kidal Menaka Tawdeni Ansongo fo ka taa se Gawo ma n'a fɔra ko nin bɛɛ kɛra awa i k'a dɔn région ye Ansongo ye mun kɛ a y'a damata waleya jumɛn kɛ yalasa min bɛ se k'a to a kana kɛ région ye a ko n'i y'a jateminɛ kumakan minnu bɔra awa i k'a dɔn cɛdenw da Ansongo awa i k'a dɔn o mara la k'u b'a fɛ de Ansongo a fana ka kɛ awa i k'a dɔn région ye i n'a fɔ tɔw kɛra ye cogo min na manifestation n'o ye taamakɛbaw ye u y'a jira k'a fɔ n'i ye awa i k'a dɔn jateminɛ kɛ cercle fɔlɔ minnu bɛ yen n'u kɛra cerclew ye Ansongo bɛ o la koyi n'i ye tigɛcogow ta k'u lajɛ Ansongo yɛrɛ population min bɛ yen a bɛ maa ba 200 maa ba 25 ani maa 841 a b'o bɔ a ko o kumana an bɛ don min na i ko bi min ye awa i k'a dɔn Ansongo zone des 3 frontières min n'o bɛ fɔ a b'a
chamangela chaki sabu minya awaikado ka wulika joke ka mali shele kata Niger fanfe ka wulika joke ka mali shele kata awaikado minye Burkina fanfe ansongodu ndoko ka boy dugu jugoro minaw ndoko da shile mba onfede ansongo ne rejoint ka kan ni ala che wuli baldu dugu jogoro minaw o dasilen ban fe an songo ye seneke jamana ye wa ka damine menaka fo ka taa se Kidal ni bɛɛ ka dumuni n'u ka hakilinaw n'u ka fɛn caman bɛ yen a bɛ sɛlɛ an songo fɛ ay ma songo donda di mais c'est grave donda di do hali bi o ma kɛ région ayo donda do no dafe donda do parce que tout simplement les ressortissants dans songo nous sont passifs an sigilen do atikuma ma ti fɛn fɔ bɛɛ ko an ka sabali an ka lajɛ a ka kɛ jamana ko ye jamana na ni mi misigili la te yɛrɛ mais n'an sigilen do a ti ka fɛn fɔ les ressortissants dans songo an bɛɛ Bamakɔ yan koyi abana an dasilen bɛ a ti ko ne ka ban ka cɛya ni ala na kira cɛ aya ka layini kɛ min ye poste babaw ye a ca hɔn ni ala cɛ o de b'a a caman bolo abana u dati mais c'est des gens u ti fɛ ka kuma u b'u da de k'a lajɛ ka jamana yɛrɛ na hakilinatɔw to ɲɔgɔn na u b'u ka dugu la olu kɛra région ye k'a sababu ala siga t'a la dɛ Asimi c'est un cri de cœur wa ɲɛma ala kama lajɛ k'an ka dugu kɛ région yanni an ka sa abana région ala kosɛbɛ wa ɲɛma i ɲɛ bɛ nin mun na ta hali jamana fama yɛrɛ colonel Assimi Goïta ne fɛn kelen bɛ k'a jɔrɔ bi découpage administratif in don parce que ale dugutigilakaw weleli mun kɛ ani diinɛ ɲɛmaa weleli mun kɛ a ko walasa baara in bɛ nɔgɔya ale bolo ko fo olu de ka kuma duguladenw fɛ a ye jɔrɔ n'a ko la dɛ bon min kan ka kɛ min o ka ko ye dɛ a banna dɛ min ka kɛ kuma bɛ k'an fan bi sɔn nka min kan ka kɛ min ye n'o ka ko ye a banna kosɛbɛ wa an ka yɔrɔ dɔw bɛ yen olu fana bɛ awayikado commune rurale ya la hali bi i n'a fɔ Bara ka se Burama ninnu fana an bɛ fɛ u ka kɛ arrondissement ye yalisa min ye jamana kɔnɔdenw ye anw fana b'a dɔn k'a fɔ an ye jamanaden ye an ka ɲinifɛnw kɛra an bolo sɔrɔ fɛn ye a bɛɛ tɛ se ka kɛ misigili bɔ ye a bɛɛ tɛ se ka kɛ marifata ye nka an songo population min ye société civile u taamana ka ni laɲiniw kɛ parce que kaba ko a ko de siratigɛ la min ye découpage min n'a kɛra ni hakili b'a la min ye awayikado a publiera juin san 2022 k'a don fo bi n dɔgɔ a ko gɛlɛyalen don koyi sabu min ye Mali ye désormais district kelen o de bɛ anw bolo région 19 cercle 156 min ye arrondissement 446 min ye 6 o district de Bamako fo ka taa se commune 807 village 102 ani 712 a n'a quartier ni awayikado a fraction donc min ye an songo ye a fɔ Asimi ye ne yɛrɛ bɛna o cri de cœur daminɛ don o don an b'a kuma fɔ a k'a lajɛ an songo ka kɛ région ye a k'a lajɛ an songo ka kɛ région a n'a ka kan ɲɛma n dɔgɔ a y'an songo kɛ région ye bala sara bala wɛrɛ sara ne juguri ma kɛ dɔwɛrɛ ye sa bete a n'a ka kan a y'an songo kɛ région ye siga t'a la a bɛ k'a ye bete a bɛ k'a ye a f'i ka mɔgɔw ye o k'an songo kɛ région ye n'a bɛ k'a ye a bɛ k'a ye dɛ kana siga a bɛ k'a ye n mɛnna nin kuma in kabiri dɔɔni min na découpage kɛra ne ye nin kuma in fɔ a fɔra Ala ye de Ala ye ka sɔrɔ n t'a dɔn ko population bɛna wuli wa population wulilen filɛ nin société civile wulilen filɛ nin an sɔngɔ dun nka o région na bi fɛn mun don a mɔsɔn man di o ɲɛma a poids ka girin dɛ fɛn mun don Gawo région kɔnɔna la bi an sɔngɔ ɲɛma a mɔsɔn man di dɛ Ala k'a ni sababa bɛn ami wasiri don Yusufu Konate a ka bidon bɔli sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko soir de Bamako i bonya b'a la Madame ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye n bolo an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ kunnafoni tɔ mun bɛ yan an bɛ n'o lase nka yan'an ka taa sugu kɔnɔ n y'o de f'i ɲɛna ko min ye Bintu Sila ani ka taa bila mun ye Abi Sissogo la u y'u ka carte ta an bɛ foli ta nin waati in na ka ɲɛsin u ma Faransi kɔnɔna la maa min bɛ Faransi an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ an ta sugu kɔnɔ Demba Sakɔ awayikado an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a fana ye kanuba belebele ale fana bɛ fɛ k'a fɔ hali ni autorité maaw y'u ka jamana u ka sara tila 3-4 ye n dɔgɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ sɔrɔ ka fɔ min tɛ nin si Wulibali don dɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ni sababa bɛn hali bi faamu cogo ɲuman Ala k'o di an n'an kanuba bɛɛ ma radio ye Nura FM 94.5 ni i mago b'an na i b'an wele 76 33 43 03 ni Ala ka diya ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa i k'a dɔn kɛnɛba in kɔnɔna la o kumana Boubacar Traoré bɛ ten e ni ne anw de bi yan Bajɛnɛ b'an kɛrɛfɛ Burama fila wɛrɛ Burama a bi yan sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma ni publicités n'olu banna Gawusu Keyita Alaji k'an bilasira nka mɔgɔw kana ɲinɛ dɛ Mali bɛ jouer 16h Coupe d'Afrique CHAN championnat d'Afrique des nations Mali bɛ jouer 16h Nura FM 16h aw bɛ se k'a lamɛn aw bɛ se k'a lamɛn an ko an bɛ jaw yira u la nka kow tacogo nka nin dɔgɔkun in na ni Ala sɔnna aw bɛ jaw ye dɔgɔkun in na Ala ka diya ye ma Gawusu Alaji ka fiɲɛni bɔ a senkɔrɔ.
Ferambi fo ki wali mando kanu bani de ba befo kala me jere je kulu bela jile ka fulike FM aweka Mosuba ingona ka jira bela jile na kafo minyi awekado ambella soro awekado 94.5 au sanfait o temene ngo ka boyi ni I mugobe nura FM na iban wele 76 33 43 03 bing batima ibu amba foka wali mando sanga ani wati baba adama touré ka fulike ka bola ka fuli ani tonni ko ka shele halibi ka lasi minyi awekado bashigene keta haji sukuba sama ke auto anga fuli bayi nura FM akuma suba ingona na fuli ani tonni ka lada halibi ka lasi kanubani de ba fefem klubana u be ka fuli awekado ko be nura FM obo kono ko minyi awekado Usman Maiga ministère de l'urbanisme et minyi awekado ambafu ka walimando sanga ani wati ko ne ko ka Maiga ko nura FM kanga fuli bay sikatala nyama ya foto mina ali bisra danta ma ameta ne be mbolo mba kariga do indépendant me boni aye baba nana wo bonjour fison akumbi amena awo abito ki dende ka an laje ka laje ni ma bi soro min be ko ke ko yi ne ya fi ngone keran fayo ye mun fo ukeleni akokaya mede way nyabala ngima ngerai mamindo abi fen jaman ye abi fen jaman me ngatikuma abana awo bankaye ni bo nyini jinye kono babadu banka me ni bo nyini jinye kono babadu wa beke kundi dore adama dingashi kana do gashila abana sikatala de ni yo fomi adron abana abinye ibe lafia baba bion kosobe fote ye mu fo akoka ya me jime bia edongo ke ayo do tay da pour cultura de drum je reconnais ne benga tor ko reconnais abana président mais excuse da pour cultura abana baba kumanya na ko balon damina sisa kumanya na voilà kumanya na siribella ya salimadu salim Maiga chima trop mangue la totala ko akadinya ko to de tena wallahi nonde na kadinya dungudo kana gafe ka kadinya totala wallahi sigatala ko je regarde par la fenêtre drone abana baba nyama ameta indépendant ne be mbolo do mboni aye ni ye fasirigala jakulu ni ye olu ka fasiriye nyama bena tamunye bamako ye duguye ni uba dugudo nyama ni imata do ayugubale na uba ayuguba ka kika walima ira ka ayuguba ka kiyera ka ni te kibara dumainde nyama anga tamu nye fure de faya munye tuba mumbe nanga mako faya ale kona la nyema ko miye shifina ka fla o shukoni yera funye faya okono shifina ka fla ni ya jitemina ka laje nunu kunye mawe mamu nunu ka bara ere beden do war fale ka euro ka afalen ka ke sefaye ka dolari ka falen ka ke sefaye wa nunu ka bara de kum beden do mamunye aéroport international Modibo Keita ale kono sabaningela ko ako nunu konin tunna abeni kana kile damado bo ngamu nye sibirido no bena janvier kalo klita ani nani ma ni funanga ni fla koni ku ufure ko traye mu nye faya akonna ola sabaningela ko akoni ya jitemna kala jadi saban ni funanga ni fly nyema kabi janvier kalo kile fla samba fla ane samwa ane saba nunu koni ku utunna usoma ola o masoro dore febe na ka foku ga kiliando de woleli ke ko abe fekata wari koni ku ka afale million ta ani nani nywana okay ngo funanga ni fly nyema uko ni bora katuka client ko ni kata anofe adoni kama foka na bila nyema funanga ni nun ko ni ku umaye ngamu ye sibri do janvier kalo klita ani nani ni funanga ni fure ko ni ku ufla fure bala dile taraye mu ye faya atuko na la akoni du a temne ka laje ko funanga ni nun ku ka mobili ko akelembe ko o ka mobili ko o taraye mabulo mamu no reye firentikila kaye o firentikila ka fene abina fo o fene mobili ko ni ka sama wore bulo seka sekalu baro ko ni obesina munye batili ane fofana nyama nunu ye war fale na de ye aéroport international Modibo Keita ale kona la ube euro ka fale nga ke munye sefaye wa dolari fana uba fale nga ke sefaye ngani fana ngani fla batili ane fofana nyama ku sutra ye munye faya kona la de janvier kalo kleta ane nani samba fla ane samugwa ane saba okono da fone fla ni anya sama ka bo indépendant ale kono patrikala jakulu ni yo luka fatriye marba ga nyama ibonya obal baga trone ni c'est tout c'est fini sugu inde mai amen ala kan kisi kan tanga ali bishi jani kenya ala ko dama ni esekere minumbi onzon tui abana minumbia anga tuya abana nga
ndogo mati koro tali abana ni ala sona kosobe dunga jam bebe ka latiri ma kono sigata la ganambita domi akakasa ala ka nye ka nda dungu ami amba ala dilu dila ala ka ake adunga soro ambi siraka manyana sira minye ala taala ka sirai minya ngundigi muhammadu isi ni ayoro minye ale ka sirai kosobe dogo de kan awo ala ka ni wuli baldo de awo ni miri ni mbelawo re joni putre ne re joni putre kafa sega foike milliard bengu million bengu ele nuni olu chaman da kosobe ala ka ni sababu kosobe la siribi ajaranyi sikatala ajaranyi awo baba nga fuli bi ko ya fakera ko un jour on va tous partir baba sikatala kosobe o ko ni kabi minyere be siran fo baba nche bokoro jusa abana limani o kara nonde ndo gali kaburu siran ni ngoroka kundi tebe fi ne koroke do bi yusu karwati Yusu Karwati Yusu Traoré Yusu Karwati Yemandai radio Renouveau TV ni radio Renouveau o mandai Yusu ni ala che funa sura ata do ko kaburu men kare kono nota ateme to te fo ateme fe al ni korobe déviation kiri abakiri c'est tout c'est fini o mandai de o mani machio bon koro aruna tugula radio oxygène ye anya mamani machidi arna koni ni be alna ngo arna ka muto de la ka tnye muto glana sikile me kabur do kerefe arna muto kulungulu ka bo fo hir akoko ay pa chene te akwati tasigi kwa chene ay na ku me nyala nyama machine de soro tegala brara tukula mbe viera ale soro mande su ay machine soro tegala na biye nga fuli bu be nunu yi ankoro ya jo bara sirafe do an bu fu wali nyumando baranyana be anyoro kosobe harbel maiga ale ka fasiri bien ale express akumana ndo anga jere jekulu ba mimbe nangwa mako accept Association des éditeurs de presse privée Kenyere au journal Sebeni Kela Minumbe ni journal Bubulu ndo luka jekulu ba kado ode ACP ala barkala kado ne ba kono sabu journal mimbe no e potentiel anga journalier ndo kado ka fo nywan la ba o kera ma Minumbe ni Seben Bubulu no yamarele no ina fo anna nyogono ka wuli ka joke ka jira ka fo amma jeni awai kado karsaka ko kechugo kado jama chara famba be ko Usman Daw akabara ke tugo ko manya akera sibir do kalo klita ani nani akera anyere jabala bala no be awai kado ase 2000 kono mo Usman Daw ndogo awai kado ko a deposera awulila kaboy assemblée awai kado ode Usman Daw ode asigi assemblée ode okele awuli akoni aje temene directeur de publication awai kado o famba bela jere farle nywanga romi mbe na nyama ya kumbe Usman Daw bulo kikado uya legalo nika wuli kaboy ako awai kado kalo woro Usman Daw ka bara kofe na nayi ka fo minyi Usman Daw kwa bi barake akelina Usman Daw ngulina kele ani yeta kele ote Usman Daw la akala dunchugo ni awai kado akan marachugo abeke mbe dibi ananyo nan chamanye wani ko kika Usman Daw la soro ko bara ko ni awai kado bara du koyi mana Usman Daw ka la soro mandi aywa akoni abisika ka la soro mandi nonde no koni mama ko jora la wati do la ne asoro abana nya la soro kosobe o fana tinye ngo fo de obefo anto fo ne koni ya la soro kosobe parce que ba ko ako nunu de feminu nga ne kelenta tede jama jeta o de fole jama de be jati fana ko minye ningu be ko nunu de kera sobuye ko minun be ni awai kado minye Usman Daw ki kado ko uya na ka bureau ku ya lata ko motion de défiance de kumbe no kumbe ordre du jour la ko je kera no de minye awai kado bureau awai kado alimujira ma wolon vla bonyongo lu ko sukandira awai kado ka bureau transitoire o siki o bara oke mbe se ka to awai kado ko kura obi nyina bo ama wulum vlay minya awai kado ko bela jelembe mami mbulo o Boubacar Daboye directeur de publication do journal mimbe nangwa ma ko zinki bale ne re koroke ro Dabo awai kado ale de sukandira azare express adbar maiga ka fola ko commission min flene na sigira abina mawdi lamme affaire minnu be no lu kanga lawala abolu lawale ya kolu labara textu laje kolu labara yam se ka kalata kura labe même se ka to nyema kura o se ka soro chugomi asebla chugomi parce que ba ko akwa assemblée générale awai kado ko awa amake ka soro gele mi se ndo mayi ala sabu minye Usman Dawe ale min be modérateur ma min gumbaka ko jalatige awai kado ale kunye mayi min na ka soro kosobe kuma na sa ambe min ko bi assemblée ko ni kelenga ni ngoi fo afurgu furgu ni awai kado amakama atita ko fo ife
fɛ Usman kɔni y'a essayer k'a yɛrɛ lajɛya Usman Daw y'a essayer ka awɔ i ka dɔn yafa ɲiniw ni fɛn caman kɛ min bɛ se k'a to awɔ i ka dɔn baaraw bɛ se ka kɛ ka taa ɲɛfɛ cogo min nka awɔ i ka dɔn a nana sɔrɔ assemblée maaw kun décidé don hakilina kun b'u la min tɛ nin si ye Usman Daw ale kɔni bɔra yen Sidikeba ko a ko nin waleya min filɛ nin ye n'a kɛra nin cogo in na awɔ i ka dɔn ni awɔ a ko k'a tɛ dan soda la a laban ko a bɛ kɛ awɔ i ka dɔn kiiri bunanku u tali n'o kɛra o da man da si la hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala k'an sɔn hakili ɲuman na Ala ka sabali d'an ma min bɛ se k'a to an bɛ se ka lafiya cogo min fasiri filɛ Albert Mayiga Azale Express nin y'a ka fasiri ye u ka bidon bɔli ɲɛma an bɛ dugawu kɛ Ala kana ne bɛɛ ɲɛ ASEP ale kɔnɔna la a bɛ Sisoko kulo b'i la kosɛbɛ a bɛ Sisoko ani ka taa fara mun ye Bintu Sila la n y'a f'i ɲɛna n k'u ye carte kɔni u y'a ta nin waati in na an bɛ foli las'u ma ko u Sila ani u Sisoko an bɛ bi ta an b'a kuru k'a da yan ɲɛma siga t'a la ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a ka bɛɛ ko ye sanu tumu kosɛbɛ a sini tɛ dɛ 16 heures fɔlɔ kɛ nɛgɛ 16 waati balotan bɛ yen o ye dolaci waati ye an b'a meleke k'a datugu dɔw kana se k'a sɔrɔ kosɛbɛ parce que kumaw bɛɛ bɛ fɔ o kɔnɔna na kosɛbɛ Jɔn bon bɛɛ man k'a sɔrɔ quoi yaya Jɔn e ka dɔ tɔgɔ fɔ dɔrɔn i b'i malo maa caman ma i bɛ fɛn dɔw fɔ n'i ye kuma fɛn kɔni mana fɔ hali ka taa fɔ sugu la o ka fisa i k'a fɔ ne ɲɛna a kana fɔ ne ɲɛna dɔrɔn n'a kɔni fɔra ne ɲɛna a bɛ lase a sebaga ma teliya yɛrɛ la ayiwa baasi tɛ Bɛnbɛrɛ kɔnɔna na Bɛnbɛrɛ kɔnɔna na an bɛ Fatimu fo Bɛnbɛrɛ Fatimu a tulo b'an na an ka foli b'a ye min ye Bɛnbɛrɛ waritigiba n'o bɛ Konare kofɔ an b'a fana fo ka b'o la ka foli ani tanuni k'a sɛlɛ k'a lase Gindu ma Gindu fana b'an lamɛn Buba bɛ yen awɔ i ka dɔn min ye Bɛnbɛrɛ Jalo kɛ fulakɛ an ka foli b'a ye nka tulu duman bɛ du Bɛnbɛrɛ la dɛ Zamɛ bɛ yen a n'a sogo bon u ka tigɛdɛgɛ tobi de ka ca o dun bandi de ayi cɛ tigɛdɛgɛ o tɛ layi dɛ sinon Konare ye patron ye dɛ Konare ye n ka patron ani Fatimu Fatimu i bɛ n ka foli fɔ Kulubali kɛnin ye min b'i kɛrɛfɛ ko Nura FM na ko n ko n ka foli b'a ye nin waati in na Bɛnbɛrɛ Fatimu an b'a fo k'a ni cɛsiri tigɛdɛgɛ dunbaa ye yan maa kelen pe de ye walayi siga t'a la Gawusu Ala k'a ni sababa bɛn o tuma n dɔgɔ ayiwa baasi tɛ min ye a bɛ an ka foli baw yɛrɛ fana ye kosɛbɛ Baru Konate an b'aw fo waati sera Gawusu an b'i yɛrɛ fo waleɲuman dɔn sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan siga t'a la Ala ka jɛ ye Bajɛnɛ waati sera sa dɛ i tɛ foliw kɛ an ka taa Bajɛnɛ bisimila siga t'a la komi gafe ma d'i ma bi don n'a nataw la gafe na di o siga t'a la o ɲɛma an bɛ foli kɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen a diyara an ye ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen a diyara an ye foli belebele lase aw yɛrɛ ma fɛn ma nɔgɔ dɛ hali bi n bɛ dɛmɛ ɲini n bɛ a ɲini kanubagaw fɛ hali bi u k'an dɛmɛ ni courage ni dugawu ye n'Ala sɔnna ma don n'a nataw la n yɛrɛ bɛna se ka gafe dɔ kalan cogo min na i kana siran dɛ hali n'a ma nɔgɔ i bɛ débrouiller ma a bɛ ɲɛ o a ko in daminɛna ten de o awɔ Ala k'a ni sababa bɛn ayiwa baasi tɛ an bɛ foli lase an bɛ Mariko ma Gawusu Keyita Gaston de Fer k'i fo ka Yakuba Gindo fo Burama Traoré Jo Bɛrɛ an ka foli b'i ye ka foli ani tanuni k'a lase Bajɛnɛ ma Madame Kulubali e tɔgɔ ye Boubacar Traoré Bete ne ye Maminatu den Gafu Jɛman ka Madu Mayiga sini kɛnɛ kelen k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Abu Safunɛ i ka foli bi yan Général Sambu Kulubali i ka foli bi yan Nuhu Koyita i ka foli bi yan hakɛto bɛ nin kan sani Ala Mamadu a k'an bɛn